Bamanyare cɛni muso denmisɛn ani maabakɔrɔba minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn nin waati in na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw ni sɔgɔma aw bisimila radio Joliba fiɲɛ siraw kan kunnafoni sɛbɛnw olu bɔra limanaw minnu ni an bɛna olu lakali aw ye laadala ko don an fɛ yan nɔ dongo don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma ntɛnɛn ka taa bila juma na an bɛ nin kɛnɛ in kan limanaw gafe ninnu k'olu lakali aw ye bamanankan na a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na sabu Mali kɔnɔ yan bɛɛ de bɛ bamanankan mɛn i kɛra siya o siya ye n'i ye dɔ fɔ bamanankan in na bɛɛ b'a mɛn o la an y'a kanu kunnafoni sɛbɛn ninnu kɔnɔ kuma ka lakale an bɛ se min na k'o fɔ aw ye a ka se ka faamuya sɔrɔ an ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban kɛnɛ kɔni denbayalen don ne bɛ yan nɔ Amadu Jalo ka fara n tɔgɔma Amadu Tolo kan ale ye dɔngɔnɔ ye ne yɛrɛ ba bɛ yan Sirantu ba in de tɛ a la ko ɲɛnama ye kosɛbɛ o min bɛ tali kɛ a tɔgɔ ye di e yɛrɛ tɔgɔ Umu Magalu fana bɛ yan ka taa se Bokar Tarawele ale de bolo bɛ nɛgɛ karafe la anw de bɛ kumaso kɔnɔ yan limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila an bɛ segukaw fo Bokar an tɛ ɲinɛ o kɔ u b'an lamɛn 100 ani murumuru kelen kan an y'a fɔ ɲɛna de n k'u k'an kunbɛn ni seli tɛmɛna ni Ala sɔnna an bɛ taa segukaw fɛ yen jɛmukan fɛn fɛn bɛ yen an bɛ taa bɛɛ kɛ yen ka sɔrɔ ka Segu radio so k'o dayɛlɛ ka di segukaw ma wala an b'a fɔ ɲɛna k'u bɛɛ ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoni kɛnɛ kan Joliba FM limanaw kunnafoni sɛbɛn ninnu na an b'a daminɛ ni fasiri min u k'a ma ko lesor limanaw lesor kumana a ko jɛkuluba min bɛ yen ni olu de senyera Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafirili la M5 RFP limanaw ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabi cɛmancɛ fanga sigira u ka bisimila cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ o baara sera ka kɛ kunungo yɛrɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye bandaw ye ale ye M5 RFP ma mafalenbaw bisimila kunungo kulubakaw fɛ limanaw ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛna fɔ nin kɔni ye sira dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa cɛmancɛ fanga baara limanaw a kana fɔ maa si kɔ sabu bandaw yɛrɛ de wele bila u ma k'u kana u ka ɲɔgɔn ye u ka kuma walasa cɛmancɛ fanga ka se ka kɛ limanaw bɛɛ lajɛlen sen ka don a la maa kana fusaya maa ye walasa sigi min n'a kɛra nin ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP limanaw a fɔra ten olu de ye senyira Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga n'i y'a taalen limanaw san 2020 tɛmɛnen na a M5 RFP de jɔyɔrɔ bonyana a la kosɛbɛ nka limanaw fanga in kɔni kɛra a nana tɛmɛ olu ɲɛkɔrɔ ten u si tɛgɛ ma don a la jango k'a fɔ u ka wele a ko da la o de la sa M5 RFP kɔni kun dimina kosɛbɛ waati tɛmɛnen ninnu na nka min bɛ tali kɛ kunungo bandaw ni o bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaya la bi ka taa se Muktar Wan ma ale min bɛ minisiri ɲɛmaya fana na min bɛ tali kɛ sariya minisiri ni o ye Mohamed Sida Diko ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ni ye jateminɛ kɛ comité stratégique min filɛ nin M5 RFP tɔgɔ la Choguel Kokala Mayiga ale de b'a ɲɛmaya la bi limanaw a ye laseli minnu kɛ laseli ninnu caman bɛ yen laɲiniw de b'a kɔnɔna la laɲini minnu ni u ɲininen don cɛmancɛ fanga yɛrɛ fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka yuruku min bɛ jamana in kɔnɔ limanaw n'a sen tɛ ka dabila fiyewu ko ka fu siri a dan na ani jamana yɛrɛ nafolo kasabi min bɛ ta ka di jamana marabaaw ma ko ka u ka a mana kɛ fɛn o fɛn ye u ka baara taabolo ninnu na limanaw ko ka caman b'o la sabu fɛn tɛ bolo la an ka jamana in kɔnɔna la yan ani baara fɛn fɛn bɛ kɛ limanaw baara ninnu ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la o de da ka d'an na Choguel ko ten nɔ a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'a ye bi limanaw fanga min n'a dafirila Ibrahim Bokar Keita ka fanga n'i y'a ye halisa ko sen tɛ ka bɔ a cogoya la olu M5 RFP maaw yɛrɛ ye o kuma fɔ a mɛnna ko u ka cɛmancɛ fanga u ka kuntilenna yɛlɛma n'o tɛ olu kun ye laɲini mun kɛ k'a fɔ ko Ibrahim Bokar Keita ka fanga taabolo man ɲi wa olu yɛrɛ bolo halisa o taabolo kelen de bɛ sen na o de la u ye laɲini kɛ bandaw fɛ ko n'a bɛ se a ka conseil national de transition a k'o ci ka bɔ yen a ka gouvernement min bɛ yen a k'o fana maaw falen walasa bɛɛ lajɛlen ka wele kɛnɛ kelen kan jamana in a baara bɛɛ lajɛlen ka wele a kɛnɛ kan maa kana fusaya maa ye wa min ye baara damadɔw ye n'a ma ɲɛ ko hali sariya sunba fana bɛ yɛlɛma yɔrɔ o kuma bɛ sen na o sariya kisɛ min bɛ yen n'o ye article 118 ye o t'a yamaruya fiyewu limanaw i ka maga sariya sunba in na k'a sɔrɔ dankari kelen don Mali yɛrɛ a mɛtiri ɲɛ kelen na o la a jirala k'a fɔ bi o dun bɛ sen na jamana lakana baliya kelen don sababu ye jamana ɲɛmaaw sen tɛ ka se yɔrɔ caman sariya sunba dun yɛlɛmani ko kuma bɛ sen na
a dun jirala k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko nin baara in bɛ kɛ fo bɛɛ ka sɔn a ma wa u y'a ɲini fana sigi ka fɔ ka boloda bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka se k'i hakilila di a ka kɛ bɛnkan yɛrɛ ye limanaw fɔ ɲɔgɔn kana kɛ a la M5 RFP maaw k'olu hakilila baara in bɛ se ka taa o taabolo de la Bandaw kɔni ye jaabi min di M5 RFP maaw ma ko ale ye kalenkan min kɛ septembre kalo tile 25 limanaw k'a fɔ ko kalo 18 min ye nin ko hali lɛrɛ kelen tɛna fara kan wa a bɛ ala de deli o la dɛ o ala ka garijɛgɛ d'u ma fɛn kana fara o kalo 18 o kan wa baara min kalifalen don u la fana limanaw n'o de ye ka cɛmancɛ fanga baara lase yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ye malidenw ka hakilila ye Bandaw ko o de olu yɛrɛ ka laɲini ye wa u bɛ ala deli o de la don o don fasiridi sɛbɛn a ka kuma na halisa n'o ye lesɔr ye limanaw a ko kunungo yɔrɔ ni ye jateminɛ kɛ an bɔra ka min fɔ sisan kalata min bolodalen don jamana kɔnɔna la a kɛli limanaw a kɛmɛ ka maa caman dabali ban a bɛna kɛ cogoya jumɛn na ani jɛkulu minnu bɛ yen ni olu kan ka kalata labɛn a jala k'a fɔ minisiri min bɛ an ka mara cɛman bɔli kɔnɔ n'olu de bɛ kalata bɛɛ lajɛlen koɲɛ kalifalen d'u la minisiri lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ale kun welelen don minnu bɛ député jɔyɔrɔ la CNT maaw kunungo ka a ɲininka a dalakan na a jala k'a fɔ min bɛ tali kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u k'a ma ko organe unique limanaw o ka sigi kalata ka kalifa o la nka Abdoulaye Mayiga n'o ye lieutenant colonel ye a ko cɛmancɛ fanga ka baara ti o ye organe unique ko kuma min bɛ ka fɔ n'a fɔra ko kalata baara bɛɛ lajɛlen ka kalifaw la yɔrɔ Choguel ninnu ka laɲini dɔ y'o ye u y'o fɔ Bandaw ye nka kunungo CNT maaw ɲɛma Abdoulaye Mayiga in n'ale de ye minisiri min ɲɛsinnen don an ka marabolo cɛman bɔli ma a ko CNT ka baara tɛ n k'a fɔ cɛmancɛ fanga maaw ka baara tɛ o ye yɔrɔ CNT kɔnɔna la maa min ye wele bila ma ka u ɲininka o ye Ousmane Z Jara ale ni Adama Fɔnba ye limanaw min bɛ tali kɛ Abdoulaye Mayiga a ka jaabiw la a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye organe unique ko in cɛmancɛ fanga ma se ka i sen don a la ka i wasa don a la a ka bila sen kan a ko misali ale b'o di sabu kabi san 1997 ale parti politique kelenw de ye laɲini kɛ ko ka commission électorale nationale indépendante n'u k'a ma CENI ko ka o sigi u ka kalataw jateminɛ kɛ bi an bɛ don min na ko bi jɛkulu 3 bɛ yen ka fara minisiriso kan CENI direction générale aux élections DGE ani minisiriso min bɛ administration territoriale kɔnɔ olu de bɛ ka kalata labɛn bi a ko o 97 kelen na CENI de sigira ale de ye kalata koɲɛw bɛɛ lajɛlen labɛn wa kalata kɛra maa ma sɔn a ma fo ka a kalataw tila ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ a bɔra a ma sɔnma ma u tilala ka segin a kan tuguni n'a fɔra ko organe kelen n'o ye organe unique ye o ka sigi kokura baara ka kɛ ni o ye Abdoulaye Idrissa an ka fɔ Abdoulaye Mayiga a ko o tɛ fɛn ye cɛmancɛ fanga maaw bɛna don min da fɛ jaabi tɔw la i n'a fɔ minisiri 3 de kun welelen don a kɛnɛ ka ye a jirala k'a fɔ limanaw ni jateminɛ kɛ Adama Fɔnba ale ye ɲininkali minnu boloda nin ko la limanaw ni jaabi dira o la ministre de la défense et des anciens combattants fɛ limanaw o de ye k'a fɔ ko cɛden maa 1471 limanaw ko olu minnu tun bɛ jamana kɔnɔna la limanaw ni u bɛ jamana in kɔrɔyan fan fɛ k'u ka don armée la san 2012 waatiw la ministre ka jaabiw la a ko a ma kofɔlen ninnu maa 300 ni maa 62 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen bɛ armée yɛrɛ la ka ban a kun fɔra ko u ma dira drapeau la nka ministre ka jaabi la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ baara la wa u bɛ armée yɛrɛ ka baara la ka ban u kan ka baara kɛ yɔrɔ min na u b'o yɔrɔ kofɔlenw na maa min ye ɲininkali kɛ a fɔra ko maa 1471 ministre tilala ka jaabi kɛ ko o tɛ yana a k'a fɔ maa 1471 ko maa 1461 o de don a jala k'a fɔ a ma kofɔlen ninnu u bɛɛ donna armée la nka k'a fɔ de ko tɛnɛma ko wɛrɛ fɔra ko u ma don armée kɔnɔ walima a ka baara kan ka tɛmɛ cogo min na yanni i ka don armée la i bɛ taa kalinka min kɛ drapeau kɛrɛfɛ ko baaraw ma kɛ a ko o tɛ tiɲɛ ye o baara kɛra wa u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka s'a dan na minisiri sabanan ni o ye Mahamudu Ould Mohamed ye ale fana ye jaabiw kɛ ka ɲɛsin sɛnɛko nasira ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo min talen don ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma
n'o ye kɔɔrisɛnɛnaw ye ale fana ye jaabi caman di o baara ninnu siratigɛ la limana kunnafoni ye nin an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la Joliba kunnafoni di sɛbɛn min bɛ ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana limana Dramane Alu Kone ka dakuruɲɛ kelen min n'a bɛ to ka kɛ a n'a a nafa de bɛ ɲɔgɔn na a y'a jira k'a fɔ ko limanaw bi a bɛ n'a fɔ an ka finitigi ɲɛma n'o ye officiers ye limanaw kɛmɛ ka bureau kɛ u sigiyɔrɔ ye yɔrɔ n'i kɛra finitigi ye kaban limanaw bureau tɛ finitigi kɔni sigiyɔrɔ ye kɛlɛdaga de ye finitigi taayɔrɔ ye nka limanaw bureau kɛmɛ an ka finitigi ɲɛmaw olu sigiyɔrɔ ye bi ka sɔrɔ ka kɛlɛdaga to ye jadisiw bɛ ka u sago n'u dunga bɛɛ lajɛlen kɛ a ka di u ye cogo min na Daki ka kuma don dɛ a ko bi min ye an ka finitigi ɲɛmaw ye minnu ni misali ye mun ye ka u ta k'u bila cakɛda ɲɛmaw la bi kɔsa in na min kɛra n'a kɛra wulikajɔba ye kosɛbɛ hôpital la Gabriel Touré la limanaw yɔrɔ o ko bɛɛ lajɛlen y'o ye a jala k'a fɔ kunun sɔgɔmada fɛ a kɛra wulikajɔba ye kosɛbɛ Gabriel Touré baarakɛlaw ko olu tɛna sɔn fiyewu Gabriel Touré ɲɛma o ka kɛ colonel sabu min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la a bɛ finitigi maa 50 bɔ minnu talen don k'u bila jamana ɲɛmayaw la wa a bɛɛ lajɛlen ye jɔyɔrɔw ye jɔyɔrɔ minnu limanaw ni a sɛbɛkɔrɔ ka di kosɛbɛ fasiridila a y'a jira k'a fɔ Dramane Alu Kone a ko wa nin yɛrɛ t'a bɛɛ ye koyi sigi kɛlen don ka an ka jamana yɔrɔ n'o ye jamana kɔfɛla ye lasigidenso minnu bɛ yen n'o ye représentation diplomatique ninnu ye minnu bɛ Moyen-Orient a n'a ɲɔgɔnna caman a jirala k'a fɔ ko layidu talen don kosɛbɛ finitigiw ye minnu kan ka bila ka taa o yɔrɔ kofɔlen ninnu na limanaw n'o dun kɛra anw dun ka Mali a bɛ lahalaya min na bi limanaw an t'an yɛrɛ bolo bamacimaw kɛmɛ ka jamana sigi gɛlɛya waati bɛɛ bamaciya wale ni maafa ni maa ni kɛnɛ karaba hali min bɛ ka kɛ ɲɔnɔ nin waati in na jarimaw ka sariya de bɛ ka boli yen nɔ a jala k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ sentigɛ ni bolotigɛ min ni o daminɛna jadisiw fɛ ni a ko yɛrɛ kun dabilala nka maaw ɲɛ b'a la sisan limanaw ko o de bɛ senna wa a ko dun a bɛ tiɲɛ don o don de ka taa fɛ ne ka kuma tɛ dɛ limanaw indicateur de ye nin fɔ ale indicateur kelen na ko énergie du Mali n'o ye EDMSA limanaw ko miliyari 1,400 u bɛ ka o de ɲini u bɛ fɛ ka courant yɛrɛ di jamanadenw ma jɔnni ye nin kuma fɔ énergie du Mali ɲɛma n'o ye Umar Jara ye waati min na u ye laɲini kɛ ka énergie a dabaw yɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka taa énergie bɛ ka baara min kɛ ka se ka a dɔn ani gɛlɛya min bɛ u kan k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye baara min kɛlen nin n'a kɛra araba tɛmɛnen na limanaw a jala k'a fɔ bɛɛ welela a kɛnɛ kan i kunnafonidilaw minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔw kan jɛkulu minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ wulikajɔ la kɔsa in na k'a fɔ ko énergie ka wale min bɛ senna kurantigɛ n'a ɲɔgɔnnaw ko u tɛ jɛn n'a ye limanaw a jarala k'a fɔ u taara u ɲɛ da énergie ka baara yɔrɔw kan yɔrɔ min na courant mégawati 84 bɛ di Balenge u taara u ɲɛ da o kan yɔrɔ min fana bɛ yen ni mégawati 20 Sotiba Baliku u taara u ɲɛ da o fana kan ani fana Sirakɔrɔ courant di yɔrɔ min bɛ yen nɔ limanaw k'u taara u ɲɛ da o fana kan ani centrale thermique min filɛ nin ye Sirakɔrɔ ni a bɛ mégawati 100 di u taara u ɲɛ da o bɛɛ lajɛlen kan limanaw a bɛɛ lajɛlen kun de ye ko énergie bɛ min na nin ye ni a kurantigɛ maa caman t'a faamuya u ka se ka taa u ɲɛ da a baaraw kan ɲɔgɔn ye ninnu bannen Umar Jara ale de ye énergie ɲɛma ye a ye kunnafonidilaw jaabiw la jaabi minnu ni o ye kurantigɛ ninnu ye min tɛ ka se ka dabila fiyewu a ko bi n'i y'a ye kuran bɛ tigɛ maaw la limanaw maa minnu bɛ kuran di anw ma an jɛɲɔgɔn jamana ninnu limanaw olu ta kɛra bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ mégawati 100 o de bɛnkan kun b'a ni Côte d'Ivoire cɛ nka limanaw a jala k'a fɔ o kuranko gɛlɛya donna o la o sen de ka kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na hali u ni maa minnu bɛ taji feerew ma a jala k'a fɔ taji dila ninnu u y'a laɲini ka maa wɛrɛw de sen don a baara la limanaw yanni o ko ka sigi sen kan taji bɛna cogo min na o fana tɛna ten kɔsa in na kurantigɛ o fana y'a sababu dɔ ye min ye Umar Jara ye a y'a jira k'a fɔ fana ko kalo 8 natɔ in na mégawati 150 ani 200 o kan ka di jamanadenw ma walasa kuranko yɛrɛ maaw ka ɲinɛ a gɛlɛya kɔ pepewu
limana ko abi maw hakili jigi yoro wati dola ministre yɛrɛ min bɛ kuranko ni jiko kunna ale kun y'a fɔ ko jamana mago bɛ miliyari 200 ni 300 la walasa kuranko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na limana min bɛ tali kɛ Umar Jara EDM ɲɛma a ko ale tɛ ministre jalaki dɛ nafolo min fɔra nin ye jamana mago b'o yɛrɛ de la walasa kuranko bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ko o de la a y'a ɲɛfɔ ko miliyari 1,400 o bɛ ka ɲini ka ban wa tɛgɛ yɛrɛ bɛ ka d'a kan dɔɔni sabu miliyari 500 o sɔrɔla ka ban o ni u dɛmɛbaw BBM ani BOAD BID ana ɲɔgɔnna caman o nafolo sɔrɔla olu fɛ ka ban wa baara bɛna kɛ n'o ye a ko fana min bɛ tali kɛ miliyari 499 limana ko fana bɛ ka ɲini o yɛrɛ sɔrɔla gouvernement bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o fana bɛ se ka sɔrɔ cogo min na limana ministre ye miliyari 200 ni 300 min fɔ a ɲini cogo de filɛ nin wa a bɛ sɔrɔ dɛ ko wa baara bɛ kɛ n'a ye kuma in nin dɛ an ye nin bɔ indicateur kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale kumana limana indépendant ko min bɛ tali kɛ yɔrɔ baara kuraw bɛ senna jamana kɔnɔna la yɔrɔ marabolow n'a ɲɔgɔnnaw olu ka tigɛtigɛli jamanaden caman bɛ yen minnu jɛntɛ ni u ka sigidaw k'a fɔ u ka fara yɔrɔ dɔw kan walima u ka yɔrɔ a ka bɔ a cogoya yɛrɛ la walima dɔ ka fara u ka yɔrɔ hakɛ kan o de la Sogolokaw a jarala k'a fɔ Sogolo min ye nin n'a bɛ ɲɔnɔ mara la Segu ale mara kɔnɔna la ko Sogolokaw bɔra ka kunnafonidilaw wele limanaw ko fo olu ka dugu n'o ye Sokolo ye a ka kɛ cercle ye ni waati in na a bɛ arrondissement de la sisan o la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw maa minnu bɛ yen n'olu ye Sokolo sigibaw ye kunnafonidilaw welela kunu alamisa maison de la presse la ka ɲɛfɔli kɛ u ye k'a fɔ ko ministre min bɛ administration territoriale kunna baara min bɛ yen ni u bɛ ka a kɛ baara in limanaw ko a bɛ n'a fɔ olu ye jateminɛ min kɛ Sokolo ka hakɛ de bɛ ka bɔsi a la sabu olu hakili b'a la san 2018 sigi min kɛra ni a fɔra ko baara min bɛ sen na n'o ye organisation territoriale ye novembre kalo tile 13 tile 14 ana a tile 15 san 2018 a fɔra de ko Sokolo bɛ kɛ cercle ye limana olu nana bɔ min kalama jɛkulu dɔ bilala sen kan n'o ye commission d'experts dɔ ye olu yɛrɛ ka ɲɔgɔn jaabiw la olu bɔra min kalama ko Sokolo limana a bɛ arrondissement min na a bɛ to o la yen nɔ Sokolo dun a bɛ Segu marabolo de kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen n'o ye association pour le développement de l'arrondissement de Sokolo ye ADAS olu ko k'olu tɛna jɛri nin fiyewu baara min kɛlen filɛ nin ye wa u tɛna u sigi a ko kɔrɔ o la u y'a jira k'a fɔ yɔrɔ baara min kɛra cɛmancɛ fanga maaw fɛ n'a jaabi dira Segu yɛrɛ yɔrɔ marabolo bɛɛ bɛ ka i ta kɛ Segu ta jaabi bɔra avril kalo tile 29 ana a tile 30 o de la u y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ sema don a la wa Sokolo maa si tɛ yen nɔ min welela k'a fɔ aya a ye na a ka dugu a kun fɔra ka a bɛ kɛ cercle a na bɔ cercle la k'a to arrondissement la yen nɔ limanaw nin bɛɛ ye waleyaw ye min bɛ tali kɛ Sokolokaw ko olu tɛna jɛn ni min ye u y'a jira k'a fɔ a ko kɔni bɛ nin cogoya la nka olu bɛ kangada gɛlɛn de kɛ cɛmancɛ fanga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ administration territoriale kunna n'u ye Sokolo ale min ni limanaw a dugu fɛn hakɛ o hakɛ bɛ yen k'o bɛ cercleya yɛrɛ bangi Sokolo la olu kɛlen don k'o bɛɛ lajɛlen dafa i n'a fɔ ka kɛɲɛ ni kurumari dɔgɔfiri min bɛ tali kɛ Jabali a n'a ɲɔgɔnna caman ɲɔnɔ mara kɔnɔna la limanaw k'a ka kan u ka Sokolo fana ka hakɛ d'a ma n'o tɛ k'olu na wulikajɔw kɛ limanaw ka u ka hakɛ ɲini o de la min bɛ tali kɛ maire caman i n'a fɔ Daramani Sɛnpara ale ye Sokolo maire ye Musa Kane ale ye Jabali maire ye Modibo Kimbiri dɔgɔfiri maire olu de nana ka nin kunnafoni kɛnɛ in sigi limanaw k'u ka nisɔngoya jira nin baara ninnu taabolo la kunnafoni nin dɛ indépendant de y'a fɔ ale indépendant kelen limanaw ko hôpital Gabriel Touré baarakɛlaw ko olu ka ɲɛma n'o ye Abdoulaye Sanogo ye limanaw k'o tɛ fɛ fiyewu a ka bɔ u kunna sabu olu ye cɛ in ye baarakɛla de don n'a fɔra ko conseil des ministres min kɛra araba tɛmɛnen limanaw k'u y'a nɔna bila ni
finitigi dɔ ye colonel dɔ don u k'a ma ko médecin lieutenant colonel Musa Siribe limana ko na bila hôpital Gabriel Touré o ɲɛmaya la baarakɛlaw de bɔlen filɛ ka fan bɛɛ fa kunu k'a jira k'a fɔ baara min kɛtɔ ye nin ye limana olu bɛ fɛ ka baarakɛla de bɔ olu kunna ka na ni maa wɛrɛ olu tɛ maa min yɛrɛ si dɔn o la sa Gabriel Touré baarakɛlaw nin y'a damana ko ye dɛ limana jamana kɔnɔ ko ka wuli k'a fɔ an bɛ karisa fɛ an tɛ fɛ karisa ka taa fiyewu yɔrɔ kɔrɔlen i b'a mɛn de an tɛ karisa fɛ karisa ka taa nka Gabriel Touré baarakɛlaw de ko olu ka ɲɛmaa n'o ye Abdoulaye Sanogo limanaw k'a ka to Gabriel Touré kunna sabu ko cɛ in nafura dama ni sisan cɛ nin ye baarakɛlaw yɛrɛ de ka siraw ye ko a ye yɛlɛmani fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka kɛ baarakɛlaw ka hakɛ la a y'i sen don a la baara bɛ ka kɛ wa Gabriel Touré kun nɔgɔ bɛ cogoya dɔ la baara bɛ ka kɛ a jɛlen don bi fo ka se a dan na wa hali baarakɛla maa 80 bɛ yen limanaw olu sera ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la u bɛ k'u ka saraw sɔrɔ i n'a fɔ a bɛ ka sɔrɔ cogo min na maa min bɛ yen limanaw bamananw ko ten ko mun ka di den ye n'an ta kɔ hôpital Gabriel Touré maaw ko olu ka ɲɛmaa n'o ye Abdoulaye Sanogo limanaw kana taa dɛ n'o tɛ olu kɛtɔ de ka wulikajɔ kɛ ala ye diɲɛ don o don da fo faamaw ka u lamɛn kuma ye nin ye an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la n'an tora kunnafoniw lakali la sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw ko min bɛ tali kɛ yɔrɔ a kuma fɔra waati dɔ la ko an ka sɔrɔdasiw ka minɛnw limanaw olu san waati Ibrahim Bokar Keita ka fanga waati la a kɛra nafolo yuruku dan ye a jala k'a fɔ ko ko a ko wɛrɛ wulilen filɛ nin Dakar bɔ kɛra a nafolo dɔ min n'a yurukuyurukura limanaw o taara bila banki dɔ la Dakarikaw fɛ yen min ni bɔ kɛra a kalama maa min ye ɲinini kɛ ka bɔ a kalama o ye cellule nationale de transfusion Dakarikaw fɛ yen ale cellule nationale de traitement des informations financières ale de ye cakɛda ye a bɛ Dakar limanaw a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kunnafondiko nasira la ale de bɔra a kalama k'a fɔ ko 669,000 limanaw k'o taara ye banki dɔ kɔnɔ cakɛda dɔ tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan min sen bɛ a sɔrɔdasi minɛn sanko ninnu na wa cɛ dɔ bɛ yen u k'a ma ko Aruna Cham limanaw ale de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma a cakɛda minnu k'a ma ko ATP SARL a b'o o de ɲɛmaya la o la sa a jirala k'a fɔ limanaw ni ye jateminɛ kɛ nafolo in 669,000 a n'a kungɔfɛn limanaw k'a kɛra nafolo in a bɛ fɔ min ma ko pot de vin yɔrɔ o ye ka dɔ d'i ma k'i da kun fɛn min bɛ ka kɛ n'o ye walejugu ye e k'i daminɛ a kan limanaw a nafolo de taara ye banki minnu k'a ma ko Diamond Bank Sénégal an badenkɛ dɔ ni maliden don Aruna Cham ale de ka ale nɔ na limanaw kunnafoni in kɔni dira wa ko sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ wulila a ko yɛrɛ kama ka ban sabu a jala k'a fɔ min ye nin baara min kɛlen nin a bɛna fɔ maa min filɛ nin n'o ye Aruna Cham ye limanaw ko a bɛ a donna janfana ka jamana nafolo ta walima ka a yuruku k'a kun ta ka bɔ a ta yɔrɔ kan limanaw yɔrɔ nin kuma fɔra Ibrahim Bokar Keita ale ka waati la ko sɔrɔdasiw ka finisanko i b'a sɔrɔ société kelen limanaw o bɛ taa jɔ sefa wari 6000 la société kelen mana ko ye limanaw sabara bɛ taa sa joli la o de nafolo fara-farala ɲɔgɔn kan limanaw fɛn fɛn da kun b'a la a na kɛ bɛɛ ye i ta sɔrɔ a la san 2014 waati o dun san 2014 waati kun jateminɛna jamanakuntigi fɛ ko ka kɛ san ye min dabɔlen don yurukuyuruku kama o dun yurukuyuruku min bonyana o san kelen la limanaw jateminɛw y'a jira k'a fɔ kabi Mali kɛra Mali ye yurukuyuruku min kɛra o san na o ma deli ka kɛ fɔlɔ an bɛ don min na i ko bi limanaw sɛgɛsɛgɛliw kɔni wulila k'a jira k'a fɔ 600,000 ni kɔ o de taara ye dɔ nɔ na n'o ye Aruna Cham ye ATP SARL o ɲɛmaa don Sengalikaw fɛ yen nɔ kuma ye nin ye dɛ limanaw ne ka kuma tɛ a jirala k'a fɔ fana ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ limanaw min bɛ tali kɛ ɲɔrɔn sirifikɛ ko a sɛbɛkɔrɔ diminen don kosɛbɛ camancɛ fanga maaw kɔrɔ bi sabu a yɛrɛ ka fɔ la ko ɲɔrɔn bi ministre tɛ ɲɔrɔn bolo directeur t'u bolo député t'u bolo ka sababu kɛ camancɛ fanga maaw k'a bɛna fɔ u ɲinɛnen don ɲɔrɔn kɔ o la ni jateminɛ kɛ Nouvelle Horizon a ko gato tila
o kɛmɛ kabi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirila utukalo tile 18 tɛmɛnen na sabu cɛmancɛ fanga maaw na furadama limanaw u kan ka ɲɔrɔn bila hakɛ kɔnɔna la u ma a bila kɔnɔ olu kan ka hakɛ sɔrɔ ɲɛmaya ko la ɲɔrɔ bolo tɛgɛ kolen do ka bɔ a bɛɛ lajɛlen la ɲɔrɔn sirifikɛ Mohamed Ould Cheikh ni Amaoula n'u kama ko Buye limanaw ale de ye ni kuma fɔ kuma min b'a dusukun na limanaw n'o de ye k'a fɔ wele dakan yɛrɛ do ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga maaw ma sabu k'a bɛna fɔ cɛmancɛ fanga a dabɔra min kama a ma kɛ o ye olu dun k'u tɛna jɛn ni o ye u tɛna jɛn n'a ye fiyewu u ka cɛmancɛ fanga kɛ u ka nagakɔrɔko ye limanaw k'a kɛ a y'u ta u tɔgɔ ma bandaw a ka ɲɛmadan ka colonel Assimi Goïta ani ministre ɲɛma Mokhtar Wane limanaw k'u ka Mali ko u k'a kɛ jamana ko ye u kana kɛ yɛrɛ ko ye wa u yɛrɛ ɲɔrɔn sirifikɛ a y'a yɛrɛ ɲininka a ko cɛmancɛ fanga maaw yalima u bɛ ka nin ko in u bɛ k'a kɛ mun de kama k'a sɔrɔ ni fanga dafirila yɛlɛmani de kama o de la a ko bi ɲɔrɔn fan bɛ maabaw dɔrɔn de la minnu bɛ yen ni baarakɛlaw don limanaw olu welen tɛ jamana baarali kɛnɛ kan a dun jirala k'a fɔ cɛmancɛ fanga limanaw o yɛrɛ ka fɔ la dɛ ɲɔrɔn sirifikɛ k'a bɛna fɔ ɲinɛ kɛlen don olu ka marabolo de kɔ n'o ye ɲɔrɔn région ye o de la limanaw a ko bi n'o ye cɛkɔrɔba in ye limanaw bonya ka se ka d'a kan o la min ye cɛmancɛ fanga maaw ye limanaw n'u kuma in n'a mɛnna u fɛ waati jumɛn u bɛna cɛkɔrɔba ka kuma ta ba la ka siya ma baara in ka se k'a don a dungada fɛ e ko an tɛ kunnafoni bila nin kan yan Nouvelle Horizon ale de ye nin fɔ bi sɔgɔmada in na limanaw k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na nin dɔgɔkun kɔnɔna la ni Ala sɔnna seliko mana kɛ ɲɛ min ye an na dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n b'a dɔn ni seli kɔni kɛra tarata don ou bien araba don aya a mana kɛ min ye an na dugawu sama ɲɔgɔn ma an b'a fɔ Ala ka seli hɛrɛw caya sunkalo Ala ka a timɛko ɲuman di an ba a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la.